Bonsoir à tous, bienvenue sur Mali Kunnafoni TV. Aw bisimila dolo kɛnɛ kan bi an bɛ dolo kɛnɛ de kan. An bɛna kuma fɛn min kan bi o de ye sanyɛlɛma kibaru ye. An bɛna kuma di an ka professeur karamɔgɔ belebeleba ma Mali Kunnafoni professeur belebeleba a ka da don a la fɛn min ye sanyɛlɛma kibaru k'o fɔ an ɲɛna. Yan'o cɛ an bɛna kuma d'a ma a k'a présenter an na fɔlɔ. N ka foli bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye. Minnu b'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Bon a ma se n ka n yɛrɛ fɔ bilen. Yan nɔ mɔgɔ caman bɛ n dɔn mɔgɔ caman bɛ n dɔn Ousmane Eric Jakite min bɛ dolo kɛ Mali Kunnafoni TV kan donc ani an bɛ ka labɛnw fana sabati an bɛna daminɛ Ondu TV fana na ni Ala sɔnna a ma ɲina san kibaruya de bɛ an bolo Asetu i n'a fɔ salon san kibaruya a tɛmɛna Mali Kunnafoni na yan o kɛla ni damisi o kɛ maintenant san kunnafoni an y'o tɛmɛ ni y'a ta ko filanan ye an k'a ta tuguni o san kunnafoni ni o min ye année 2023 donc ni an dontɔ ye o de kɔnɔna na kamasɔrɔ an bɛ décembre la an bɛ ka toro ka gɛrɛ a la décembre an bɛ ka se décembre yɛrɛ laban yɔrɔw ma donc an bɛ ka gɛrɛ san kura la ni o ye 2023 ye. Maintenant au 2023 ni y'a ta ko filanan ye ni Ala sɔnna ma an bɛna o kunnafoniw de da bɛɛ lajɛlen tulo kan donc an b'a fɔ ko mɔgɔw k'u sɔgɔlen to an na o mana kibaruya min sɔrɔ a kɔnɔna na donc o de ye u garisɛgɛ ye. Bita in kɔni bɛɛ k'i jija i ka bita in lamɛn ni bita in fɔlen mɔgɔ kɔ fɔ ni san wɛrɛ ma kɔnɔ ka sabu kɛ an bɛna kuma san yɛlɛmani de kan san kura fɛn min bɛna k'a kɔnɔna na parce que n'i y'a jateminɛ san kura n'a bɛ daminɛ a ka di dɔw la a ma di dɔw la san kura fɛnɛ kɔnɔna na fɛn caman b'a kɔnɔna na hɛrɛ b'a kɔnɔna na i ko bɔnɛ b'a kɔnɔna na bi an bɛna kuma fɛn min kan o de ye fɛn min bɛna to min bɛ se k'an kisi san gɛrɛgɛrɛ n'a a banajugu n'a fɛn caman n'a ɲangataw tɔɔrɔ ma o hokumu kɔnɔna na an bɛna ɲininkali damatɔ tɛnku an ka professeur karamɔgɔ b'a la bi n'o ye san kibaru ye. San kibaru in a b'a bɔ cogo di de parce que a b'a bɔ k'a sɔrɔ san ma yɛlɛma donc k'a sɔrɔ san kura ma yɛlɛma yɛrɛ a bɛ na ni san kura kibaru ye donc an bɛ fɛ i ka a bɔ cogo fɔ an ɲɛna ani a b'a bɔ cogo min na n'i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o kan. I ka ɲininkali fisayara Asetu parce que n'i y'a jateminɛ san kibaruya bɔ cogoya la a ma nɔgɔ ko nɔgɔn tɛ parce que fɛnba fila bɛ yen nɔ ni o ye kalo ale ni tile donc kalo ale ni tile ka tagama sira o bɛ jateminɛ kalo ka tagama sira o bɛ jateminɛ ka fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc o de la i bɛna ye an bɛna kunnafoni minnu di sisan bi ni Ala sɔnna a ma an bɛ a lajɛ tile ka tagama sira tile ka sira quoi tile b'a kalo kelen i b'a sɔrɔ a ja bɛ tamasiyɛn a bɛ kalo kelen kɛ a ja bɛ kalo kelen kɛ tamasiyɛn dɔ ka so ni o kalo kelen banna i b'a ye a nɔrɔ bɛna sigi tamasiyɛn wɛrɛ ka so i b'a ye a nɔrɔ bɛ tila ka na sigi tamasiyɛn wɛrɛ ka so a bɛ kalo kelen de kɛ tamasiyɛn kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔna na ni an b'a fɔ a ma ko 12 signes du zodiaque zodiaque so 12 o zodiaque 12 in o tilalen don tasuma fiɲɛ ji bɔgɔ o tasuma in o ye tilayɔrɔ 3 ye fiɲɛ o fiɲɛ ye qualité fana 3 ye ji o ye qualité 3 ye bɔgɔ o fana ye qualité 3 ye saba sigiyɔrɔma 4 ni ma fili o kan ka bɛn 12 ma comme an tɛ jate dɔn kosɛbɛ 12 don saba sigiyɔrɔma 4 donc saba sigiyɔrɔma 4 ni o ye 12 ye o de ye bina bɛn san kalo 12 ma o san kalo 12 in bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na i ye fantan ye i b'o kalo 12 in kɔnɔ i ye faama ye i b'o kalo 12 in kɔnɔ tile nɔrɔ bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ i b'o kalo 12 in kɔnɔna na o kalo 12 in dolo ka na cogoya la tubabu mɔrɔw ye tamasiyɛn fɔlɔ ta ni k'a kɛ ko bélier bélier donc o ye so fɔlɔ ye taureau o ye so filanan ye ka taa bila fo poisson na o ye tile ka sira ye donc an bɛna o kibaruya in da mɔgɔw tulo kan bi i ye ɲininkali kɛ filɛli de don parce que n'i ye a jateminɛ
a wagati ma se fɔlɔ nga an bɛ k'a fɔ ni yɔrɔ in na yan nɔ ɲininkali caman bɛ sɛmɛ k'a fɔ ko parce que n'i y'a jateminɛ filɛli kuma in yɛrɛ fana cayalen don sisan kosɛbɛ kosɛbɛ an dun tɛmɛna o kuma o yɛrɛ ɲini o jaabi kan quoi an tɛmɛna o jaabili kan quoi an bɛ don min na ko bi an tɛmɛna o jaabili kan parce que bɛɛ b'a dɔn c'est-à-dire bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na quoi ne ka horoscope tɛmɛnen na o don na ni mɔgɔw donna YouTube kɔnɔ ka n ka don min na n y'a fɔ n ko fonɛnɛ bɛ daminɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na o y'a sɔrɔ fonɛnɛ ma se fɔlɔ dɛ donc fonɛnɛ o y'a sɔrɔ fonɛnɛ dɔgɔkun daminɛ de tun don quoi dɔgɔkun daminɛ nka a tun bɛ daminɛ o dɔgɔkun in de kɔnɔ donc n y'a fɔ n ko fonɛnɛ bɛna daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni mɔgɔw seginna ka taa date lajɛ ka kumakanw lajɛ i b'a ye direct an y'a fɔ n ko fonɛnɛ bɛ daminɛ don min a don nɛnɛ ni don si nɛnɛ ma kɛ kelen i y'a faamu donc an y'o fɔ ka sɔrɔ o don ma se fɔlɔ a fɔlɔ fonɛnɛ yɛrɛ bɛ tile fɔlɔ bɛ daminɛ don min na bɛɛ bɛ ka kule fan caman fɛ nɛnɛ bɛ yen o y'a sɔrɔ a kuma don fɔlɔ mais an y'a fɔ n ko a bɛna don dɔgɔkun min yɛrɛ kɔnɔna na a don nɛnɛ ani don si nɛnɛ ma kɛ kelen voilà bon o kuma se o bon jateminɛ de y'o fɔ an ye bon hakili dilan ma an ka mun de kɛ an ka baara kɛ n'a ye ka se ka jateminɛw kɛ n'a ye n'an ma jateminɛ kɛ ni fɛn min ye hakili dilan e ma baarakɛminɛw bɛ yen nɔ k'i ka c'est-à-dire que lajɛli juguman de ma ɲi nkalontigɛ de ma ɲi i y'a faamu donc ni i bɛ min dɔn ni kumanaw kan ka dan yen nɔ o bɛ daga i y'a faamu donc o de la jateminɛ de don bon jateminɛ min fana don san o san kibaruya an bɛ kuma caman fɔ a kɔnɔna na seerew b'an wele k'a fɔ an y'a fɔ k'u ka ko bɛna tɛmɛ nin cogoya in na a tɛmɛna nin cogoya in na tan donc o ye san kibaruyaw ye caman b'an wele caman tɛ se ka courage fana sɔrɔ ka weleli kɛ parce que bɛɛ ti kelen courage bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw dɔw ka ci ka ca kosɛbɛ n'u ko bɛ weleli kɛ u bɛ ɲina mais mɔgɔ minnu ye a fɔ an ye u y'an ka san kibaruya suit donc an ye kuma minnu fɔ o y'a jateminɛ tiɲɛ b'a la salon ne y'a fɔ n ko 2022 n ka a kuma ka ca a ɲɔgɔn sama-samaw ka ca kɛrɛnkɛrɛnyala fangakow la n ko waraningala ka san don kamasɔrɔ kalo ka sira kan ale san tun bɛ waraningala de y'o mara nka ɲinan san 2023 o nana bɛ jakuma ka san ma jakuma ka san kamasɔrɔ nin ye tile ka sira ye ni an nana i bɛna faamu an bɛna daba 12 daba 12 in tufana ji na kuma yamaruya dila Nuhu ma a ka kurun dilan a ka bɔ a ka kurun dilan ka yɛlɛ ji in kan parce que ko ji tun bɛna dugu cɛ a ka kurun dilan minnu bɛna sɔn ka tugu a nɔfɛ olu ka tugu a nɔfɛ n'olu ka taa quoi kurun in na quoi donc kurun in dilanna fɛn caman nana don a kɔnɔna na Nuhu b'a kɔnɔ kɔnɔw b'a kɔnɔ daba 12 min sɔnna fɔlɔ ka sɔn Nuhu ka kuma ma ka don a kɔnɔna na o daba 12 fɔlɔ chinois ye daba ninnu ta o ye kalo ka sira kuma de ye quoi daba ninnu ta kamasɔrɔ kalo bɛ san kelen kɛ sira kan tile ta ye tile 30 ye so kɔnɔna na nka kalo bɛ san de kɛ sira kan donc ale ka san o san daba ninnu fana kalo 12 in kɔnɔna na daba ninnu kelen t'a la k'a di san ninnu o kɛ ka san ninnu présenter totow b'a la jakuma b'a la dononkɔrɔ b'a la waraningala b'a la salon o de tun ye waraningala ka san ye i y'a faamu ɲinan o ye jakuma ka san ye nabi ɲuman min b'a mara o de ye Ibrahima ye Ibrahim o ye Ibrahim ka san ye donc an bɛna tila ka don o yɔrɔ ninnu na i bɛna dɔ faamu a détail la mɔgɔ minnu bɛnna a san kɔnɔna ma donc an bɛna bɛɛ a sanw ta k'a sanw fɔ kelen n'i i ka san dɔn dɔrɔn san bɛna kɛ cogoya min na i bolo i bɛna i yɛrɛ ye a kɔnɔna na donc o taamasiyɛn ninnu o kuma ninnu an ye olu fɔ jakuma ka fɛnkɛ san mankanw ani a ɲɔgɔn sama-samaw fangaw nɔfɛ e yɛrɛ ye caman faamuya o la parce que n'i ye e yɛrɛ ɲininka ko san kɔnɔna na e ye fɛn jumɛn remarqué kosɛbɛ hali ni o ma kɛ fɔlɔ ye o bɛ sɔn ka kɛ filanan ye donc o fɔlɔ yan nɔ yanni 2022 yɛrɛ ka don
ni ma fili a daminɛ yɛrɛ janvier yɛrɛ a daminɛ san daminɛ yɛrɛ la o kuma ninnu fɔla yan nɔ donc sama o parce que fanga ka d'ale ye bon ni an nana bɔ yen nɔ ɲina an bɛ jakuma ka san an nana don o kɔnɔna na ni o ni Ibrahima ka san ye ni o bɛ bɛn 2023 ma donc 2023 a wagati a ɲɔgɔn dɔw fana wagatiw tɛmɛna nataw kɔnɔna na ni mɔgɔw tola lamɛnni na an bɛna olu fana da mɔgɔw tulo kan a san ɲinan san i b'a ye a nana bɛn ji ma a nana bɛn ji ma ɲɛ fila bɛɛ kan tile ka sira kan kalo ka sira kan a nana bɛn ji ma voilà donc lajɛli de don i ka ɲininkali jaabi lajɛli de don tamasiyɛnw de don ka jatew fara ɲɔgɔn kan ka se ka ko dɔ dɔn o jate ninnu n'i y'a fara ɲɔgɔn kan olu bɛ jaabi minnu di an ma an bɛna sigi ka o de fɔ donc o jaabi ninnu o jate ninnu ni an sela ala a dɔnni nɔgɔya an ye an b'a dɔn an kan ka jate ninnu fara ɲɔgɔn kan cogoya min na k'a bɔ ni an y'o bila k'a fɔ ko a man ɲi o kɔrɔ b'a jira ala ye fɛn min d'a ma an banna la donc a b'i b'a fɔ ani bagan tɛ janya ɲɔgɔn na quoi bagan yɛrɛ ani bagan bɛɛ bɛ kɛ kelen quoi i m'a ye donc fɛn de don a dila ma an b'a ta de an bɛ baara kɛ n'a ye prévision caman bɛ ka kɛ yan météo bɛ ka kɛ o ye lajɛli de météo bɛ ka kɛ échographie bɛ ka kɛ lajɛli yɛrɛ ka mais a lajɛli nana lagosi ni wagati laban ninnu na cogo dɔw la kamasɔrɔ a ka gɛlɛ a ɲɛfɔ ka gɛlɛ fɛn fɛn b'a fɔ ko a bɛ tan u man ɲi a man ɲi i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ y'a wanɛw ye dogo la donc an tɛmɛna o ɲininkali yɔrɔ kan kamasɔrɔ n'i ye nin lajɛli nin fɛn ninnu bila dolo dɔɔni ne kɔni tɛ lajɛli n tɛ ma lajɛli wɛrɛ fɔ dolo dɔɔni ninnu a combinaison ninnu ni nin bilala a b'i b'a fɔ wagati jate i k'a bila fana calendrier ko yɛrɛ kuma i kana calendrier ko kuma yɛrɛ fana fɔ parce que n'i ko wagati ko calendrier n'i ko wagati yɛrɛ i ko heure montre bon ni jateminɛw de nana ni nin fɛn ninnu bɛɛ ye bon ni an kun y'an ci o kan ko a man ɲi an bɛ yɔrɔ min na bi sisan m'an sɔrɔ yan donc a ɲininkali tɛ yɛrɛ ti kɛ o kuma na bilen k'a fɔ k'a ka ɲi ou bien n'a man ɲi quoi an tɛmɛna o niveau kan pep ya mais lajɛli de don jateminɛ de don combinaison de bɛ kɛ ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan ka se ka nataw dɔn y'a ma dolo ka fɛn kɔnɔna na tamasiyɛn kɔnɔna na o faamuyalen kɔfɛ an bɛna tɛmɛ ni signes ye signes de l'année comme an bɛ ka kuma prévision année 2023 kan san kura ko a signe ko bɛ cogo di n bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ an ye signes ninnu kan san kura taabolo la signe a kelen kelenna bɛɛ parce que an bɛna kuma ni zodiaque signe 12 ye tasumalakaw jilakaw bɔgɔlakaw ani fiɲɛnakaw nka jilakaw k'a dɔn ko ɲina olu de bɛ ka ɲina mara jilakaw olu de bɛ ka ɲina mara donc o ye jɔnnu ye Scorpion ye ji ye Scorpion ye ji ye Cancer ye ji ye n'ale yɛrɛ min bɛ ka to ka 2023 gouverner Cancer ani Poisson o fana ye ji ye donc Cancer de bɛ na 2023 gouverner Cancer de bɛ na 2023 in gouverner kamasɔrɔ salon o kun ye Gémeaux ye Gémeaux dolo de kun ko gouverner Cancer yi dolo min bi ale mara o ye kalo yɛrɛ ye kamasɔrɔ Mercure ale de kun ka salon ta mara n'o ye 2022 nka ɲina kalo ale bɛ ka o mara ni arabu ko Gamariyu o Gamariyu dolo in donc an bɛ o ka wagati la ni wagati in kɔnɔna na an bɛna don signes kɔnɔna na tamasiyɛnw kɔnɔna na ka se ka bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniw di u ma u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na k'a dɔn k'a fɔ ɲinan san ji don a bɛnna ji ma ni an y'o fɔ dɔrɔn an bɛna ye fɛn dɔw bɛ yen yɔrɔ dɔw bɛ yen n'a fɔra ji dɔrɔn ji ni tasuma tɛ taa donc o kɔrɔ b'a jira tasuma mɔgɔw gɛlɛya b'u ka côté la dɔɔni nka tasuma mɔgɔw fana i bɛna sɔrɔ pour que i ka nin kunnafoniya in dɔn k'a fɛsɛfɛsɛ ni e kelen y'i ka kunnafoni de di i ka date di kamasɔrɔ an bɛna min kɛ yan nin ye jamakulu ta de effectivement mais ni e kelen pe y'i ka datew de di sisan
i ka dekan o bi jateminɛ i ka ascendant bi jateminɛ hali n'a sɔrɔla i ye bélier walima hali n'a sɔrɔla i ye fɛngɛ sagittaire olu ye tasumaw ye donc o dekanw ani o fɛnw de bɛ jateminɛ bon n'a sɔrɔla san b'i bolo position min na o bɛ se ka fɔ i ye n'o tɛ foroba de bɛ ka di yan nɔ globalement an b'a fɔ yan nɔ donc san kɔnɔna na an nana ye a fɔla ka ban ko si min bɛ mara la nin wagati in kɔnɔna na si min bɛna mara kɛ 2023 kɔnɔna na k'o bɛ bɛn cancer ma n'i ye cancer ta n'i y'a jate cancer an bɛna si tɔ ninnu de ta ka a kɛ i b'a fɔ ka gosi cancer la o bɛ jaabi min di donc o de bɛ bɛn mɔgɔw ka kibaruya ma a fɔlɔfɔlɔ o de ye bélier bélier ale bɛnna funteni kalo fɔlɔ ma funteni kalo fɔlɔ den minnu bɛnna o ma ni tubabu moriw b'a wele ko bélier ni anw b'a wele ko ninsodenw funteni kalo fɔlɔ denw olu ka san bɛna kɛ cogo di u bolo ɲinan san kɔnɔna na ninnu bɛna wulikajɔ caman sabati ɲinan san kɔnɔna na sumaya bɛ don a la sumaya bɛna don u ka wulikajɔw caman na nka sumaya min don san laban yɔrɔ wagatiw la i b'a ye k'a daminɛ san camancɛ la ka taa se san laban yɔrɔ wagatiw ma u ye sɛgɛn minnu kɛ u ka wulikajɔw la u bɛna commencer k'olu jaabiw sɔrɔ nka san daminɛ bɛ gɛlɛya u bolo k'a daminɛ san camancɛ wagatiw la ka taa se laban yɔrɔ wagatiw ma u bɛna se ka commencer ka yɛlɛma dɔw ye u yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na nka a fɔra de ko ni minnu ye baara kɛ baarakɛlaw de bɛ taa nin yɔrɔ in na yan n'o tɛ minnu saliyala ɲina belelakaw la u bɛ gɛlɛya sɔrɔ sinon caman b'a kɛ komi i n'a fɔ n'a fɔra ko bélier dɔrɔn hali ni olu dala ka sunɔgɔ ni san sera camancɛ la n'a bɛna ban waati min na olu b'a résultat ye donc aw tulo bɛ yɔrɔ min na tantɔ minnu bɛ wuli ka baara kɛ olu de ko don donc o kɔrɔ ye bɛɛ ka wuli ka baara kɛ mɔgɔ n'i kɔni ye bélier mɔgɔ i ka wuli ka baara kɛ ni san sera mili la n'a kɔni bɛna ban waati o waati i b'a jaabi sɔrɔ yan'an ka tɛmɛ ni toro ka yɔrɔ ye ɲinan ka di c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ balo i n'a fɔ alimentation baaraw 2023 bɛ diya olu la a b'olu favoriser kosɛbɛ professeur kana to ne yɛrɛ kan ka micro bila ka taa alimentation dɔ ɲini dɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ nɔnɔ feere nɔnɔ feerelaw nɔnɔmugu don wa misi nɔnɔ don wa parce que n'i ko ko 2023 i ko ko hinɛ san i b'a fɔ ko hinɛ san kamasɔrɔ mɔgɔ caman bɛna hinɛ u mɔgɔ ɲɔgɔnw na 2023 kɔnɔna na furu caman bɛ yen a bɛna sauver k'a sababu kɛ dolo in nɔrɔ nali ye i bɛ taa sɔrɔ wagati caman kɛla furu ɲɔgɔn fila u diminen don ɲɔgɔn kɔrɔ u tɔɔrɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ fo a bɛna se furusa ma nka a ka ca la ni u donna 2023 kɔnɔna na caman bɛ se ka ɲɔgɔn faamu u bɛna se ka yafa ɲɔgɔn ma a wagati kɔnɔna na bon yafa san don mɔgɔw bɛna yafa ɲɔgɔn ma ji n'a fɔra ko ji kɔni o kuma y'a yɛrɛ ba ni ji kɔni ma ɲɔ tiɲɛ 2023 kɔnɔ a ye jiko dɛsɛ tɛ kɛ an bɛ jɔrɔ min na de ji mana bonya ɲɔ kana na tiɲɛ an bɛ se ka jɔrɔ o yɔrɔ ninnu na sinon ji bɛ na ɲɔ dɔrɔn tɛ dɛ hali an ka so yɛrɛ b'a la o b'a yira k'a fɔ so b'a la dɛ so kɔnɔ minnu bɛ sigalen don u ka sow la an b'a fɔ ten minnu sigalen don u ka sow la u ka a barika ɲɛ yanni samiya cɛ u k'a barika ɲɛ u ka pied ɲɛnamaw don a kɔrɔ ka ɲɛ yanni samiya cɛ kamasɔrɔ fanga bɛna kɛ ji la ɲina ji woyo ale ni jisuw olu bɛna caya kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ ni samiya sanji ye benni daminɛ dɔrɔn denbatigi bɛɛ kan k'i hakili to i ka denmisɛnninw na ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ an y'a fɔ salon ta n ko fiɲɛ b'a kɔrɔ n'i y'a jateminɛ a sanw nana fiɲɛw kɛla a kɔrɔ ɲinan ta ji woyow ani jisuw olu bɛna caya kosɛbɛ
ɔ a bɛna ni ji dawolo ninnu na ni mɔgɔw m'u farati u yɛrɛ la bon ji bɛ se ka kasara lase mɔgɔw ma yen yɔrɔ ninnu na. an bɛ ala deli ala k'a lakale si d'an ma k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma. ko siti la tagabagaw minnu bɛ taa siti la. o kɔni b'a la dɛ. o m'a fɔ piscine ji min bɛ yen nɔ n'a tɛ boli mais ji o ji bɛ boli 2023 kɔnɔna na i bɛ ji dɔn cogo o cogo ni i faratila la i mana i kun don i mana i fili ji la i bɛ taa bɔ fan wɛrɛ fɛ o bɛ t'i ye fan wɛrɛ fɛ quoi. ala k'an kisi o ma. i yɛrɛ bɛ taa cogo min na i t'a dɔn. fanga bɛ ji la ɲina mɔgɔw k'u hakili to a yɔrɔnin na i y'a faamu donc ɲina mɔgɔw bɛ hinɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ n ye o f'i ye mɔgɔw bɛna hinɛ ɲɔgɔn na kamasɔrɔ an yɛrɛ kan ka hinɛ ɲɔgɔn na mais an bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan nɔ hinɛ dɔgɔyalen don dɛ. hinɛ dɔgɔyala yɛrɛ de alors que n'i y'a jateminɛ o de y'a to astrologie ka di n'i bɛ ka astrologie kalan i bɛ hinɛ quoi mun de la parce que ne tɛ ka astrologie dɔrɔn astrologie ne bɛ astrologie ni astronomie ne b'a ɲagami ɲɔgɔn na de kamasɔrɔ n'i ko astronomie astronaute olu de bɛ taa sanfɛ astrologue olu b'a ɲɛfɔ i n'a fɔ ne bɛ k'a fɔ cogoya min na bon minnu bɛ taa sanfɛ yɛrɛ ne b'olu ka kunnafoniw yɛrɛ fana ɲini ka se ka mɔgɔw bɔ fili la kamasɔrɔ n'i ye a jateminɛ 1977 NASA mɔgɔw ye machine dɔ dilan voyageur 1 voyageur 2 machine ta la de fo planète minnu bi fo sanfɛla la an sanfɛ Pluton ninnu na ka taa jateminɛw kɛ o planète ninnu na donc u ye machine ninnu dilan sisan ka machine ninnu bila ka taa donc machine ninnu taalen voyageur 1 ale sela fo 1990 donc o y'a sɔrɔ ale bi fo Pluton sanfɛ Pluton y'an ka fɛngɛ planète laban ye an bɛ terre kan yan nɔ Pluton ye fo laban ye bon Pluton sanfɛla la donc a selen yen nɔ scientifique ba dɔ tun bɛ yen nɔ ko Carl Sagan y'a ɲini NASA mɔgɔw fɛ ko ka machine ko k'a ɲɛsin dugumakolo ma ko ka dugumakolo photo ta ka u ka fɛlɛ kɛ ale b'a yira mɔgɔw la quoi fo Pluton sanfɛla la i b'a dɔn machine o wagati ka machine tun bɛ niveau mun na ani dugumakolo kilomètre hakɛ min don i b'a dɔn wa? An b'o dɔn dɛ. Fani y'o f'a ɲɛna. 600 millions. 600 millions de kilomètres. 600 millions de kilomètres a tun bɛ ani sankolo ani machine ni ɲɔgɔn cɛ a tun bɛ machine tun bɛ fo yen yɔrɔ de la 600 millions de kilomètres machine tun bɛ fo yen yɔrɔ de la ani a machine cɛla quoi donc parce que n'i ye an ka dugukolo in ban ka taa se fo sanfɛla la i bɛ bɔ an ka planète in kɔnɔna na i bɛ an ka terre kɔnɔna na i bɛ tila ka taa sanfɛ tuguni dibiw ni sumaya de bɛ yen nɔ sumaya ni dibikuru de bɛ yen nɔ i kelen ka bɔ yan nɔ donc ale taara fo o sanfɛ 600 millions de kilomètres carrés ni ma 600 millions de kilomètres ni ma fili kɔni donc a ye kelen k'a ɲini sisan nɔ k'u ka dugumakolo photo ta k'u ka appareil ɲɛsin dugumakolo ma u ye appareil ɲɛsin dugumakolo ma ka dugumakolo photo ta dugumakolo photo talen i b'a dɔn photo kɛla cogo ma n'i ye bigi ta ka tɔmin kɛ feuille jɛman sanfɛ quoi i bɛ tɔmini min ye feuille jɛman sanfɛ dɛ o wagati o yɔrɔ la an ka dugukolo tun bɛ ye o ye cogo de la an ka dugukolo belebeleba in pays ban faralen ɲɔgɔn kan o dugukolo kosɛbɛ y'a donc a tola fo o espace o niveau la sisan ka dugumakolo photo talen sisan donc NASA mɔgɔw sɔnna Carl ka kuma in ma Carl Sagan ka kuma ma u ye dugumakolo photo ta a ye fɛlɛ kɛ a ye photo in yira diɲɛ mɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ ko a ye kumakan dɔw fɔ quoi donc kumakan in a bɛ mɔgɔ miiri janya kamasɔrɔ a y'i kanto anw bɛ nin de kan ni point fitinin anw bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ yan
fama jugu bɛ nin de kɔnɔ yan fama ɲumanw bɛ nin point de kɔnɔ yan mɔgɔ fagalaw olu bɛ nin point de kɔnɔ yan minnu ye kɛlɛ kɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ olu bɛ nin point fitinin de kɔnɔ yan nɔ ja ni anw ye nin dɔn ni point fitinin ni anw ye nin dɔn an kan ka hinɛ ɲɔgɔn na mun de b'a to nin de bɛ anw bolo anw tɛna se ka bɔ nin point de kɔnɔ ni dugumakolo in kan ka se ka taa dugumakolo wɛrɛ la k'a fɔ k'an bɛ taa vie k'a daminɛ fɛngɛ adama tile la ka na bila fo anw na sisan nɔ olu bɛɛ tɛmɛna nin dugukolo in kan munna anw fana bɛna tɛmɛ ka bɔ nin dugukolo in kan don dɔ munna anw tɛ hinɛ ɲɔgɔn na n'i y'a jate minɛ hinɛ yɛrɛ kɔnɔna fɔli yɛrɛ la i bɛna ye c'est-à-dire que somɔgɔ kunda yɛrɛ o yɛrɛ ta ka jugu parce que mɔgɔ caman yɛrɛ b'a fɔ an y'a jateminɛ o yɛrɛ kɛ teriya sira yɛrɛ fɛ i bɛ se ka dɛmɛ min sɔrɔ o tɛ sɔrɔ hali somɔgɔya fan fɛ sisan an bɛ don min na i b'a fɔ bi a ma nɔgɔn dɛ i y'a faamu surtout siya fila yɛrɛ bɛ yen nɔ n t'o siya fila ninnu fɔ dɛ mais mɔgɔw b'a siya fila dɔn olu tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛ mais n tɛ se o ma yan nɔ mais mɔgɔw a siya fila yɛrɛ b'a la olu tɛ sɔn ɲɔgɔn dɛmɛ ma olu tɛ sɔn ka ɲɔgɔn dɛmɛ ya donc olu de tun tɛ sɔn a ma fɔlɔ mais an bɛ don min na i b'a fɔ bi a kɛla fan bɛɛ ye quoi ya donc en tant que an ye jateminɛ dɔ kɛ ka se o niveau ma an b'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ in c'est à dire que dugukolo in nin an ka nafa de y'an bolo an kan ka ɲɔgɔn minɛ ni dugukolo in de kan an kan ka hinɛ ɲɔgɔn na ni dugukolo in de kan n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na tan nɔ c'est à dire que i bɛ gɛlɛya la o i bɛ se de b'i ye o e bɛ taa ka bɔ yen don dɔ la quoi ni point an bɛ point de kɔnɔ tan nɔ ni point fitinin de don fana koyi ko bigi tɔni ka voyageur un to fo planète fɛngɛ Pluton sanfɛ a ye photo min ta photo in ta la a yira la c'est à dire que photo in dugumakolo yɛrɛ an bɛ dugumakolo min kan diɲɛ bɛɛ min kan tan dɛ ni e bɛ taama na kan ne bɛ taa kan a kɛra tɔn min de ye quoi a photo kɛra tɔn min de ye donc i b'a ye anw ka dɔgɔ quoi an ka dɔgɔ donc n'an y'o dɔn an kan ka hinɛ ɲɔgɔn na hinɛ o de nafa ka bon ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ wa minnu fana hinɛna don tɛmɛnenw na o bɛna na mɔgɔ dɔ la ɲinan san kɔnɔna na o tigiw bɛna récompense dɔw k'u ye ɲinan san kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ minnu fana bɛna hinɛ u mɔgɔ ɲɔgɔnw na ɲinan san kɔnɔna na i bɛna ye a récompense i bɛ hinɛ minnu na olu yɛrɛ fana bɛna récompense dɔ k'i ye don nataw kɔnɔna na min bɛna se ka kɛ sababu ye k'i bɔ degun kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ n'i y'a jateminɛ ɲinan adamadenya la adamaden qualité saba de adamaden dafalen dafabali ani dafalen dafabali ani mɔgɔ tɔ adamaden o de ye quoi mais nin bɛɛ n'a kɔrɔ don komi baro kuntagala kana na diyan kojugu an bɛ tɛmɛ ni o ye donc mais bana min bɛ yen ni mɔgɔ kan k'o kɔlɔsi bana ninnu na ɲinan san kɔnɔna na n'a kuma bɛna fɔ ka caya kosɛbɛ o fɔlɔ o ye furudimi ye furudimi bɛɛ k'i hakili to o yɔrɔnin na furudimi bɛ yen nɔ ulcère fana bɛ yen ulcère fana ye furudimi ye o y'a juguman ye quoi donc a bɛɛ ye furudimi kelen ye bon maintenant mɔgɔw bɛ se k'u hakili to o bana ninnu na ɲinan san kɔnɔna na u bɛ se k'u hakili to o bana ninnu na Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi a tɔɔrɔ ma maintenant mɔgɔw kan k'u hakili to bana min na tuguni n'a a bɛ se ka kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma bana min bɛna dumuni fɛ produit chimique awɔ parce que ɲinan san kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ hali ni mɔgɔ minnu ta kun tɛ fɛ ka wuli ɲinan san kɔnɔna na n'u m'u kɔlɔsi dumuni sugu bɛɛ dunni bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɔlɔlɔ se u ma donc hali angɛrɛ ko ninnu parce que dumuni caman bɛ yen angɛrɛ b'o la bi mɔgɔ n'i bɛ dumuni kɛ i k'a woloma ka ɲɛ kamasɔrɔ o kɔlɔlɔw bɛ yen bi fɛngɛ sindimi cancer de sein donc musow bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la o yɔrɔ in ta fan fɛ ɲinan kosɛbɛ donc o fana farigan bana in a bɛna lakodɔn a bɛna mɔgɔ caman fana sɛgɛn ɲinan san kɔnɔna na cancer de problème de sein sindimi quoi donc o problème o fana bɛ yen nɔ Ala k'an bɛɛ kisi a tɔɔrɔ ma ami donc sisan tuguni oesophage o ti kan kɔnɔna de ya oesophage ne hakili la o ye kan kɔnɔna yɛrɛ
kan kɔnɔna na ka jigin kɔnɔna na o banaw quoi ka fɔ ka taa se furu ma donc mɔgɔw bɛ se ka o hakili to o bana ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ donc o ye banaw kɛ nacogo ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma donc ɲina an ye bele mɔgɔw ta an kumana o kan donc an y'a fɔ a b'i b'a fɔ san bɛ camancɛ la olu bolo quoi san bɛ san gɛlɛmanba tɛ mais san bɛ camancɛ la u bolo nka o k'o kɔlɔsi bon ninnu man ka keleku quoi u man ka sira jugu ta ni bele bɛ baara o baara kɛ ɲinan san kɔnɔna na a kan ka kɛ baara tilenlen de ye parce que ni bele jɛngɛnna ɲinan san kɔnɔna na dɔrɔn a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba de ye a bolo an b'a fɔ yɛrɛ ɲinan san ka gɛlɛn bele ma nka bele ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri o de bɛna san tɛmɛ nɔgɔya la dɔɔnin bele mɔgɔw ma i y'a faamu a b'i b'a fɔ u bɛ camancɛ la quoi mais bele min ma nin mɛn ni a ye a ɲini k'a kɛ dantɛmɛ wale ye bon i b'a ye kungo bɛ ben a da la a bɛ se ka san tɔ bɛɛ kɛ o la o b'a yira k'a fɔ bele ka sira tilenlen de ta k'a daminɛ san daminɛ fo ka taa se san laban ma a k'a ka baaraw kɛ san daminɛ bɛ se ka gɛlɛya a bolo san laban na a bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ bele bɛɛ k'i cɛsiri n'an bɔra yen an bɛna don toro la o ye so filanan ye zodiac so filanan ye toro o nana bɛn bɔgɔ ma bon an ko jilakaw olu de bɛ mara la ni o ye cancer ye donc toro ale ni cancer ye a degun tɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ɲinan ye toro ka san ye mɔgɔ minnu nana bɛn funteni kalo filanan ma toro ɲinan ye u ka san ye promesse caman ta la toro mɔgɔw ye a si ma se ka bɔ a sira ma nka ɲinan promessew caman bɛna bɔ a sira ma wasaw o bɛ toro mɔgɔw ye ɲinan san kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ se ka taa se examen a examen kɛlaw n'u ye courage ta échec ka dɔgɔ u ka sira kan trimestre examen kɛlaw donc mɔgɔ minnu ye toro ye n'u ye courage ta ɲinan i b'a ye échec kɔni ka dɔgɔ u ka sira kan i bɛna ye projet kuraw fo ka taa se baara kuraw ma olu bɛ toro mɔgɔw ka ko la ɲinan san kɔnɔna na ɲinan san ka di toro la ɲinan ye toro ka san ye toro kan ka yɛlɛma mun don a ka kow la ni a tun bɛ fɛ ka kɛ san tɛmɛnenw na n'a ma se k'a kɛ ɲinan a bɛ se ka a ɲɛsin a dɔw ma ka se ka a kɛ a bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ a dɔw la a caman na quoi a bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ a camanba de la ni an bɔra yen an bɛna se funteni kalo sabanan ma Gémeaux Gémeaux ale ye buruju so sabanan ye sin zodiac ka nacogo la dolo min b'a fana mara o de ye Mercure ale ye fiɲɛ de ye Gémeaux ni mɔgɔ ninnu jɛɲɔgɔnyaw ka d'u ye terikura ko olu ka d'u ye cancer de bɛ mara la bi ɲinan san kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ Gémeaux lakaw san fana bɛna tɛmɛ aw bolo gɛlɛyaba tɛ yen nɔ nka a bɛ camancɛ la quoi san bɛna tɛmɛ olu bolo i b'a fɔ o bɛ camancɛ la i n'a fɔ aw tɛna fɔ ko a gɛlɛyala a tɛna fɔ k'a nɔgɔyala aw bɛ to camancɛ la donc o kibaruyaw olu fana bɛ aw kun kan ni fɛngɛ ni san kura in kɔnɔna na donc san tɛ san juguman ye ka ɲɛsin Gémeaux mɔgɔw ma ni ye Gémeaux mɔgɔw kelen ye ka se ka gɛlɛya sɔrɔ a sababu fana bɔra u yɛrɛ la kamasɔrɔ olu fana kuma dɔw la o kuma cogo man ɲi i y'a ye kuma dɔw la n'u dusu bɔla u bɛ se ka kuma ka tila ka nimisa maintenant ni i bɛ camancɛ la san kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ i bɛ kuma min fɔ n'i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ mɔgɔw dimi o kuma in a ɲini i k'o yɛlɛma ka kɛ ɲuman ye kamasɔrɔ ɲinan ye hinɛ san ye walasa i bɛ se ka dɔ sɔrɔ mɔgɔw ka hinɛ na donc ni i ma se ka o kɛ hinɛ bɛ gɛlɛya i bolo quoi a ka gɛlɛn mɔgɔw ka se ka hinɛ e la quoi donc olu kɔni ka se ka wasa sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na a bɛ dépend u yɛrɛbakun na u ka kuma cogoya u ka so kuma cogoya la baara cogoya fana u ka baara kɛ ni baara kɛ cogoya yɛrɛ ye k'a sɔrɔ u ma sira bila donc a ka ca la u bɛ se ka wasaw sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don
bele ka kɛnɛya sira yɛrɛ an b'o fɔ bon bele mɔgɔw aw ka kɛnɛya sira aw b'a hakili to aw yɛrɛ la san k'a daminɛ san camancɛ la ka taa se san laban yɔrɔ wagatiw ma kɛnɛya siraw olu jɛlen tɛ Gémeaux mɔgɔw k'a daminɛ Taureau mɔgɔw k'a daminɛ san daminɛ fo san laban kɛnɛya siraw olu sinsinnen don Gémeaux donc k'a daminɛ san laban fana aw b'a hakili to aw yɛrɛ la kɛnɛya siraw olu ma farigan minnu bɛ na u tɛna aw ladasa nka a farigan ninnu bɛ se ka sumaya dɔw don aw ka ko la Gémeaux mɔgɔw ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la voilà o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna se cancer yɛrɛ ma cancer yɛrɛ donc n y'a f'i ye n ko cancer de bɛ ka 2023 mara 2023 kɔnɔna na cancer wasaw olu bɛ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu ye kunkɔrɔta ko caman bɛna fɔ ninnu ye a ka ca la cancer mɔgɔw hali ni layidu tala u ye layidu minnu ni a ma bɔ a sira ma don tɛmɛnenw na o layidu ninnu bɛna se ka bɔ a sira ma ka se ka u yɛrɛ jigi tugu don nataw kɔnɔna na ni ɲinan san kɔnɔna na cancer bɛna jigi tugu sɔrɔ sira caman fɛ ɲinan san kɔnɔna na ale yɛrɛ ka hinɛ o bɛna kɛ sababu ye ka wasaba de lase ale ma don nataw kɔnɔna na ka se ka dususuma se ale ma k'a daminɛ kalo fɔlɔ san kalo fɔlɔ fo ka taa se san kalo laban ma wasaw bɛ ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu ye i b'a ye kɛnɛyaw fana olu sinsinnen don nka kuma ni kuma furudimi bɛna to ka u kɔri surtout olu yɛrɛ furudimibatɔw ye ka kɔrɔ ɲinɛ furudimi ko in ma nɔgɔn awɔ cancer mɔgɔw ka furudimi ka ca kosɛbɛ u tulo bɛ na u ka furudimi b'u caman sɛgɛn donc furudimi bɛ minnu n'a ka kɔrɔ u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la toujours donc kuma dɔw la u bɛ se ka na u sɛgɛn ni san ti san juguman ye u bolo san ka di olu la quoi san juguman tɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo cancer san ka di o la k'a daminɛ san daminɛ fo san laban u bɛ se ka jigituguw sɔrɔ u bɛ se ka wuli ka u ka projets k'olu kɛ olu ta ka di kosɛbɛ ni an bɔra yen an bɛna se samiya kalo filanan ni o ye lion ye waraba olu ka ko ma nɔgɔn dɛ ɲinan olu maralen don lion tile de soit tasuma de bɛ lion mara awɔ lion ale ni bélier ale ni sagittaire tasuma de bɛ olu mara nka tasuma saba si tɛ kelen ye nka k'a fɔ lion ka tasuma min b'a mara a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ 2023 kɔnɔ cogo di k'a daminɛ 2023 daminɛ fo ka taa se 2023 laban ma gɛlɛyaw olu bɛ lion ka sira kan tagabenw olu ka ca lion ka sira kan gɛlɛya bɛ lion ka sira kan lion bɛ san daminɛ ni gɛlɛya yɛrɛ ye ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw ani jigitigɛ walew ni lion bɛ san daminɛ ni olu ye jigitigɛ walew kuma caman i b'a ye u ni mɔgɔw jɛlen don ko minnu na mɔgɔw bɛna commencer k'u janfa sira caman fɛ lion bɛ se ka a hakili to a yɛrɛ la min bɛ tali kɛ a kana fɔ k'a b'a ka fanga yira mɔgɔw la ɲinan san kɔnɔna na n'o ye 2023 ye fanga min b'a la a kana fanga in a kana fɔ a bɛ a yira mɔgɔw la a ka fanga in kɛ ka essayer ka baara kɛ n'a ye o bɛ se k'ale dɛmɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ a k'a fɔ k'a bɛ fanga in ta kamasɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na a jugulamɔgɔw bɛna caya kojugu lion mɔgɔw ka juguya bɛna bonya ɲinan san kɔnɔ kojugu mɔgɔ caman bɛna bila u kɔ wa mɔgɔ caman bɛna u sɔrɔ fana donc o b'a yira k'a fɔ lion kan k'a daminɛ san daminɛ fo san laban lion kan k'a kɔlɔsi mɔgɔw la k'a méfier kosɛbɛ awɔ lion ka ko fitinin a bɛ se ka kɛ koba ye ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ donc ni lion k'a daminɛ san daminɛ na fo san laban a fariganw u bɛna fariganw sɔrɔ sira caman fɛ i y'a faamu farigan ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka sumaya walew don u ka kow la donc lion ka hakili to a yɛrɛ la surtout olu ka bana yɛrɛ farigan ye crise ani crise cardiaque dusukunna dimi bana
ya dusukundimi bana ale ni ɲɛ dimi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kini fɛn ɲɛ quoi ya i bɛ lion ninnu caman ta a mɔgɔkɔrɔbaw i bɛ taa sɔrɔ dusukundimi problème de cœur b'u la donc o b'a yira k'a fɔ dusubɔ ko caman de bɛna kɛ u la nka o n'a ta bɛɛ fo u ka se ka n'u ye nin lamɛn ni mɔgɔ ko a bɛna u dusu bɔ n'u hakili jigila nin na u k'a fɔ ko u k'a dɔn tiɲɛ don man ka dimi ɲina n'o tɛ dusubɔ ko caman bɛna lion sɔrɔ nka n'u ye ne ka kuma in mɛn u dusu tɛna bɔ u bɛ kɔn u yɛrɛ ma awɔ caman ka se a dusu la ɲinɛ lion caman ka se a dusu la ɲinɛ pour que ka saya ɲuman tɛmɛ awɔ si ni kɛnɛya la san daminɛ yɛrɛ de parce que o bɛ an bɔra san kɔrɔ min kɔnɔna na o de bɛna u accompagner ka don san kura kɔnɔna na n'o ye 2023 ye o b'a yira k'a fɔ san daminɛni u bɛ se ka u bɛ fɛ ka fɛn koba minnu kɛ walima u bɛ fɛ ka programme minnu fɛngɛ u bɛ se k'olu jateminɛ san daminɛ yɛrɛ la a ka ca la o b'a sɔrɔ 2022 tɔni bɛ yen halisa sisan an bɛna don vierge ni o ye samiya kalo sabanan ye ale fana maralen don mercure fɛ nka ale ye bɔgɔ ye vierge ka ko bɛ cogo di gɛlɛyaba tɛ yen nɔ ɲinan ye vierge fana ka san ye kamasɔrɔ vierge mɔgɔw minnu sɛgɛnna u ye laɲini caman kɛ ka dɛsɛ don tɛmɛnenw na n'u sɛgɛnna yɛlɛma bɛna se ka don ka sira caman fɛ bi ɲinan san kɔnɔna na n'o ye 2023 ye san goman tɛ vierge bolo kɛnɛyaw olu bɛ se ka sabati u ninkanko caman bɛna se ka sabati ɲinan san kɔnɔna na u ninkanko caman olu bɛna sabati ɲinan san kɔnɔna na n'an bolo kɔnɔ sisan donc ɲinan san goman tɛ vierge bolo vierge ka timinanja ɲinan san kɔnɔna na vierge ka hakilinaw waleya vierge ka se ka hakilina kuraw ta hakilina kura minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka na ni ɲɛtaga ye a ka kow la vierge ka o siraw ta vierge bɛ wasaba sɔrɔ san kɔnɔna na lagosiw fɔɲɔgɔnkɔ kumaw lagosiw kɔ donnen don ka ɲɛsin vierge lakaw ma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu hali n'i y'u lagosi sira caman fɛ o tɛna e jate wa i b'u tatɔ yɛrɛ fana san goman tɛ vierge mɔgɔw bolo komi nin ye an bɛna a fɔ fila de o nin ye tile ka sira ye an bɛna tila ka fɔ kalo ka sira la maintenant o san fila nin wagati fɔcogoya fila in kɔnɔna na ni san ma diya i la si fɛ ni fila si la o kɔrɔ b'a yira san bɛ gɛlɛya e bolo fura t'a la professeur n'a fɔra ko k'a fila bɛɛ goyala o ma di dɛ 2022 a goyala caman bolo a côté fila bɛɛ fɛ o ye ne wele depuis an tilala san kibaruya la dɔrɔn u ye ne wele ko solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la komi n'an tilala mɔgɔ caman fana ko yiri ninnu dɔw bɛ jamanajanw fɛ an bɛ yiri minnu fɔ dɔw bɛ jamanajanw fɛ i bɛ taa sɔrɔ yiri ninnu ko a ma nɔgɔ yen nɔ olu bolo bon hali yan nɔ yɛrɛ fana i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ tɛ se ka yiri ninnu ta ka utiliser cogo la n'o tɛ san kibaruya la yiri minnu bɛ fɔ a ka fisa kosɛbɛ donc o nana kɛ sababu ye an ye yiri in to yen an bɛna yiri fɔ a labanw na ni yiri fɔla an tilalen don ka tuguni ɲina ka se ka safinɛ dilan safinɛ ninnu sin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka safinɛ ka a dilan ka i ka furaw de k'a la n'i ye beli ye i ka furaw de b'a la n'i ye toro ye i ka furaw de b'a la n'i ye sin kelen kelen fɛn o fɛn ye i ka furaw de bɛ safinɛ in na safinɛ in bɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ fana safinɛ in a ti foyi lase i ma k'i lakana kɔ ni safinɛ in banna dun ni safinɛ in banna n'a a y'i diya n'i ko k'i bɛ safinɛ wɛrɛ ta safinɛ bɛ d'i ma i y'a faamu nka n'i y'a ta a ka ɲi ni se sera ka kɛ wagati min ye k'a ta a ka ɲi
kama sɔrɔ n'a fɔla ko i ka yiri nin ye nin fɛngɛ kɔnɔna na i bɛ to kunpan de la i b'a ko fɔlɔ kɛ i bɛ tila k'a fɔ est-ce que n tɛ filanan fana dafa est-ce que n tɛ bon i ka yiri kɔni ye min ye san kɔnɔna na n'i y'i hakili to a la san kɔnɔ bɔko kelen don dɛ nka n'i y'a bɔko kelen kɛ hali n'i y'a utiliser tuguni foyi wɛrɛ t'a la n'a ma dɔ ni ɲuman farala ɲuman kan foyi t'o la donc safinɛ o safinɛ o bɛ yen sin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka safinɛ ɲinan san kɔnɔna na hali minnu yiriko ka gɛlɛn minnu fana ma o bɛ se ka u tugu safinɛ in na a tɛ foyi kɛ k'i lakana o ye o safinɛ donc ɲinan an bɛna bɔ vierge la an bɛna balance la kawla kalo fɔlɔ balance mɔgɔw olu nana bɛn kawla kalo fɔlɔ ma Vénus b'olu mara u nana u yɛrɛ sɔrɔ Vénus nana a yɛrɛ sɔrɔ fiɲɛ na ka bɛn balance ka wagati ma ɲinan san bɛ kɛ cogo di balance bolo ni an nana jateminɛ cancer ale ni balance o fila ka kibaruyaw de bɛna gosi olu fila de bɛna gosi ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka jaabi bɔ k'a di balance ma sisan nɔ ɲinan san kɔnɔ balance bɛna nimisa kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na balance promesse caman tala balance ye balance ma sɔn a si ma mais ɲinan san kɔnɔna na i bɛna ye mɔgɔw bɛ n'u mabɔ balance la de i y'a faamu mɔgɔ caman bɛna i mabɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na mɔgɔ caman bɛna ɲugu a mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'o ye balance mɔgɔw ye i b'a ye o bɛna kɛ sababu ye balance bɛna se ka gɛlɛya sɔrɔ sira caman fɛ mɔgɔ ko la quoi wala mɔgɔ ko la ɲinan adamaden ɲuman sɔrɔli balance fɛ ɲinan o bɛna gɛlɛya balance bolo kosɛbɛ n'o tɛ a ka kɛnɛya siraw olu ka ɲi kɛnɛya siraw jɛlen don nka a ka degun fanba o bɛna kɛ mɔgɔw ye ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ olu ka ko ka di mɔgɔw ye wagati tɛmɛnenw na kosɛbɛ mais ɲinan san kɔnɔna na i bɛna ye mɔgɔw tɛna o ɲɛ ye o la quoi wa mɔgɔw tɛna o bonya da u ka ɲinan san kɔnɔna na donc n'o tɛ sira wɛrɛw fɛ gɛlɛyaba tɛ yen nka ɲinan san kɔnɔna na u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛ se ka kɛ sababu ye u k'u sigi n'a ye ka problème na sugu bɛɛ lase u ma balancelakaw mais n'u sera ka safinɛ san yɛlɛma safinɛ in ɲini k'o utiliser u bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔɔni bɔ u ka gɛlɛya la safinɛ in bi ni safinɛ in sɔrɔla a kɛcogo dɔ de b'a la o de a kɛcogo de bɛ fɔ i ye n'i ye a fɛngɛ fura kɔni dilan an ye ni sin ninnu bɛɛ ka hindiw de bɔ ka tila ka ɲininiw kɛ sisan nɔ yiri minnu bɛ bɛn a la ani tamasiyɛn minnu kan ka fɛn minnu kan ka sɛbɛn ka fara a kan walima yirimugu minnu kan ka k'a la donc an y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali dɔw ka parfum parce que ma sin bɛɛ ka parfum don a ta la fɔlɔ parce que ni san an ye mɔgɔ kelen pe ka horoscope ta sisan mɔgɔ bɛɛ n'i ka parfum de don i ka wusulan de don o parfum mais sin dɔw ka parfum ma sɔrɔ mais dɔw ka parfum sɔrɔla o safinɛw dilanlen don ka ban yɛrɛ i y'a faamu mais safinɛ yɛrɛ a bɛɛ n'a kasa de don safinɛ in bɛɛ n'a kasa de don parce que n'i ye bele ye i ka kasa e ta kasa ani toro mɔgɔw ta kasa tɛ kelen an b'a ka parfum min ɲini yɛrɛ de k'a kɛ safinɛ ninnu na c'est à dire safinɛ in tɛ foyi ye a b'i lakana a bɛ gɛlɛya camanba de ta ka bɔ i ka san kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ mɔgɔ i mana kuma cogo cogo i bɛ ala ka yɔrɔ bila adamaden ye jɔn ye n'o tɛ safinɛ a ka ca la n'i y'a ko gɛlɛya min n'a bɛ na i sɔrɔ san kɔnɔna na a t'i sɔrɔ o ye balance mɔgɔw ta ye donc u k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc gɛlɛya bɛ yen nɔ n'o tɛ sira wɛrɛw kan i bɛna ye ɲɔgɔn lafaamuyaw bɛ yen nɔ sira wɛrɛw kan olu ka kɛnɛya tagabolo bɛ cogo di balance mɔgɔw u ka kɛnɛya siraw jɛlen tɛ ayi kɛnɛya siraw jɛlen tɛ ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ balance bɛna se ka degun sɔrɔ sira caman fɛ a degun ninnu mɔgɔw ka sira fɛ a degun ninnu sababu bɛ bɔ mɔgɔw la bon i bɛna ye hali bana minnu bɛna balance sɛgɛn bana yɛlɛmataw donc olu bɛ se ka u sɛgɛn ɲinan san kɔnɔna na u bɛ se k'u hakili to olu la donc olu ka bana minnu bɛ fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔ fɛ ni n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na walima ni o ko kɔlɔsi o bana ninnu na i y'a faamu olu ka problème yɛrɛ ye
mɔgɔw ye ɲinan san kɔnɔna na mɔgɔw bɛna se ka olu ni mɔgɔw tɛna ɲɔgɔn faamu sira caman fɛ ɲinan san kɔnɔ o de bɛna dekun lase u yɛrɛ ma hali hakili la i b'a ye dépression hakilila cayaw ani miiriyaw olu bɛna se ka na u sɛgɛn ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ awɔ ni an bɔla ye an bɛna kawula kalo filanan kɔnɔna na kawula kalo filanan o ye scorpion ye gɔsɔn ale maralen don ji fɛ marsi ale nana a yɛrɛ sɔrɔ gɔsɔn ka so ka bɛn ji ma donc a b'a yira k'a fɔ gɔsɔn ye ji ye ɲina olu ka san a bɛ cogo di u bolo c'est à dire que ninnu ka san bi kɛ i b'a fɔ kuma dɔw la ninnu bɛna fɔ u bɛna alhamdulilayi fɔ kuma dɔw la u yɛrɛ tɛna cogoya foyi faamuya san na san bɛna tɛmɛ olu bolo o cogoya la quoi c'est à dire bi ka fisa kunun ka gɛlɛn bi ka fisa san dɔw la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ a sigilen don a bɛ baara ɲinina ka dɛsɛ mais san dɔ la dɔrɔn paf a bɛ se ka na baara sɔrɔ hali a ka da o ma walima san dɔ la dɔrɔn a tigi bɛ se ka na furu sɔrɔ a bɛ furu kɛ a ka da o ma i bɛ se k'a fɔ ko san jala kɛnɛya in kɔfɛ quoi voilà parce que kɛnɛbagatɔ o de bɛ baara kɛ o ni ma ŋɛnɛ i se ka baara kɛ donc a ka da o ma i bɛ se k'a fɔ ko san jala tiɲɛ tɛ yan mais n'a sɔrɔ la i ma ŋɛnɛ yɛrɛ dun a ma nɔgɔ donc ɲinan san kɔnɔna na olu ka san bɛna kɛ ten tɔ de quoi u yɛrɛ tɛna cogoya foyi minɛ cogoya foyi de sɔrɔ a la a bɛna kɛ san ye san mun bɛna tɛmɛ u kan bon gɛlɛya an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya o si gɛlɛya tɛna u sɔrɔ olu b'i b'a fɔ camancɛ la quoi scorpion u b'i b'a fɔ camancɛ la nka ninnu ye u bɛna u ka erreur caman dɔn quoi parce que i b'a ye yɛrɛ tiɲɛ dusu u bɛna ko u yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye k'u ka ko dɔw tiɲɛ mais u bɛ tila k'a dilan quoi u bɛna tiɲɛ u bɛna tila k'a dilan wagati tɛmɛnenw na i b'a ye u b'u ka ko tiɲɛ dilancogo yɛrɛ tɛ sɔrɔ min na bilen mais ɲinan a ka ca la u mana u ka ko dɔw ɲɛtɔla tiɲɛ u yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka tila k'a dilan parce que hakilina dɔw bɛna don u la ɲinan san kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛ u ma kosɛbɛ u ka hakilinaw barikalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔ nka fɛn min ye san yɛrɛ u mana f'u bi olu mago bɛ sɔrɔba min yɛrɛ la ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na gɛlɛya bɛ o de la nka i bɛna ye u b'a sɔrɔ ka da degré la camancɛ la o bɛ se ka fisaya u ma dɔɔni k'a daminɛ san daminɛ yɛrɛ fana na u bɛ se k'u kɔlɔsi u ka fariganw bɛ se ka u sɔrɔ k'a daminɛ janvier la février mars wagati ninnu na fariganw bɛ se ka na u sɛgɛn farigan ninnu bɛ se ka u sɛgɛn o wagatiw kɔnɔna na ka tila ka segin tuguni farigan ninnu bɛ tila ka na juin ninnu wagati ninnu fɛ farigan bɛ tila ka na u sɛgɛn dɔɔni tuguni c'est à dire que san kɔni bɛ kɛ fila ye olu bolo quoi u tɛ se k'a fɔ ko a kɛra san dumanba ye u tɛ se k'a fɔ k'a kɛra san gomanba ye o ye scorpion mɔgɔw ye i y'a faamu sagittaire an bɛna don yen nɔ sagittaire mɔgɔw ɲinan san ka girin sagittaire ma awɔ ɲinan san ka girin sagittaire mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛna ye wulikajɔ ka di ni mɔgɔ ninnu ye kosɛbɛ ka sabara don u yɛrɛ ka ɲini fɛn nɔfɛ o ka di ni mɔgɔ ninnu ye kosɛbɛ kosɛbɛ ninnu sagittaire caman de jigi dalen don a yɛrɛ kan sagittaire b'a jigi da a yɛrɛ bakun kan quoi sagittaire bɛ miiri de ne bɛ se ka nin kɛ fo n ka nin kɛ sagittaire bɛ miiri ni o miiriya de i y'a faamu o de bɛ se ka u sauver dɔɔni quoi n'o tɛ sagittaire ɲinan san ka gɛlɛn awɔ san gɛlɛman don ɲinan sagittaire mɔgɔw bolo u k'u hakili to a la sagittaire minnu bɛ yen n'u bɛ sirakanboliw kɛ u k'u kɔlɔsi kosɛbɛ a chauffeur lakaw u ka sira jɛlen tɛ nin san in kɔnɔna na accident olu bɛ siraw kan u b'u hakili to u yɛrɛ la nka a accident ninnu tɛna se ka caman accident ninnu tɛna kɛ sababu ye ni u ni bɛ to a la nka a bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka joginni kɛ u la joginni min bɛ se ka u sɛgɛn kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamu donc ɲinan u b'u hakili to u yɛrɛ la o sira fɛ fana minnu fana bɛ tasuma baara kɛ sagittaire la u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la tasuma sira fɛ ɲinan san kɔnɔna na sagittaire kan ka fara ɲɔgɔn kan de kɛ ni an b'a fɔ a ma ko économie awɔ ɲinan san kɔnɔ a k'a ɲini
n'o tɛ ni Sagittaire kɛla yɛrɛkɛlikɛla ye ɲinan san kɔnɔna na a bɛ kɛ baara ye dɛ, a bɛ kɛ tiɲɛni ye a ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc o b'a yira k'a fɔ san dumanba tɛ Sagittaire mɔgɔw bolo, ɲinan san ka gɛlɛn Sagittaire mɔgɔw bolo. Donc gɛlɛyaw ka ca u ka sira fɛ u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se u ni u yɛrɛ dusukun ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se u ni u furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc gɛlɛya bɛ yen nɔ u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ. Komi nin ma a fɔla ko gɛlɛya bɛ u ka sira kan yan nɔ u ka to an suivre la nin ye tile ka ɲɛ ye an bɛ tila ka na a lajɛ i bɛnna san min ma n'i ye Sagittaire i bɛnna san min ma o san ta an bɛ tila ka na don o fana kɔnɔ kamasɔrɔ o san an bɛna o fana comparer 2023 la ni a ma diya i la yan a ka ca la a bɛna diya i la o côté fɛ a bɛ diya i la côté min fɛ waleya minnu bɛ fɔ yen nɔ i b'olu minɛ donc o ye Sagittaire ye. Capricorne i bɛna ye k'a fɔ ale ni dolo min bɛ mara la fɔɲɔgɔnkɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na kojugukɛla caman kɔ bɛna bɔ fiɲɛ na kamasɔrɔ ni Capricorne de ka wagati la suyaw olu bɛ fanga sɔrɔ ni Capricorne ka wagatiw la dibidibila ko dabaliw olu bɛ fanga sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ mais i bɛna ye k'a fɔ ni Capricorne ka wagati la ale ni dolo min nana bɛn o dolo ni o ye hinɛ dolo ye ale b'a fɔ ko hinɛ karisa la donc dibidibila ko suya ko magie noire n'i bɛ Saturne dɔn sigilolo n'an b'a fɔ bamanankan na n'i b'a dɔn ka ɲɛ kosɛbɛ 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 suya kɔni i mana fɔ c'est à dire que dɔnnifin na mɔgɔ b'i ko fɔ quoi n'i bɛ Saturne dɔn kosɛbɛ parce que Saturne bɛ dɔnnifinkɛlaw favoriser kosɛbɛ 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 i y'a faamu ɲinan o la i bɛna ye k'a fɔ dɔnnifinkɛlaw o caman ka laɲiniw tɛna sabati u bolo magie noire bon i bɛna i yɛrɛ ɲininka i tun bɛ fɛn min kɛ ka kɔrɔ donc dɔ bɛ bɔ a effet la ɲinan san kɔnɔna na dɔ bɛ bɔ a effet la o ye kelen donc o nana kɛ sababu ye Capricorne o bɛna gɛlɛya sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ u ka waleyaw olu caman tɛna laban mɔgɔ min bɛ se ka kɛ masakɛ k'i kɛla Capricorne ye ka kɛ masakɛ ye ka bɛn ɲinan san ma n'o ye 2023 ye gɛlɛya bɛ yen nɔ donc ni hali n'i ma ɲɛ i bɛ ko ye f'i k'a ɲɛɲini ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ labanbaliyaw olu bɛ ninnu ka kow la ninnu bɛna ko caman de daminɛ ɲinan san kɔnɔna na o tɛna laban ko caman o tɛna laban donc o b'a yira k'a fɔ gɛlɛya o ye gɛlɛya fɔlɔ ye u bɛna sira caman ta o tɛna se k'a laban donc o gɛlɛya o bɛ yen nɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka ko la nka o n'a ta bɛɛ kɛnɛya siraw sinsinnen don k'a daminɛ san daminɛ na fo san laban na farigan minnu bɛ na mɔgɔ nifin mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ wagati ni wagati farigan i bɛ farigan donc o farigan minnu bɛ na farigan ninnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka degunba lase u ma kabi san daminɛ Capricorne mɔgɔw bɛna ye u n'u ka maramɔgɔw caman bɛna bila ɲɔgɔn na i y'a faamu donc kabi san daminɛ Capricorne mɔgɔw bɛna commencer k'a ye dɔɔni dɔɔni ɲinan ye san giriman ye ka ɲɛsin Capricorne bolo ni an bɔla ye an bɛna Verseau Badara Ali ka mɔgɔw 11e maison zodiaque kɔnɔna na ni an b'a fɔ a ma ko jigiso Badara Alu ni dolo in a nana yɛrɛ sɔrɔ fiɲɛ na a bɛna fiɲɛ ma donc an b'a yira k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na ɲinan olu fana bɛ camancɛ la i y'a faamu olu fana bɛ camancɛ la kamasɔrɔ olu bɛna bɔ mun bɛna u lafiya
olu fana bi mɔgɔ dɛmɛ i y'a faamu verso mɔgɔw fana n'an ko jigiso denw mɔgɔ caman bɛna o jigi da u nunu jigiya siraw fɛ i bɛ taa sɔrɔ nunu bɛ mɔgɔ caman jigi tugu quoi an donna an y'a fɔ n ko ɲinan san kɔnɔna na n ko dɛmɛ de ka ɲi donc o jigi tugu yɔrɔ in o bɛna kɛ sababu ye hali ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ni mɔgɔw bɛ bɔ i ka so ni mɔgɔw bɛ bɔ u ka so ka na baro la i fɛ yen nɔ t'e sigi o ye ɲinan san kɔnɔna na o la i bɛ bɔ camancɛ la san bɛ ja i la quoi a tɛ fɔ k'i bɛ camancɛ la bilen dɛ a bɛ fɔ ko san bɛ ja i la donc ninnu ka dɔ fara u ka ɲumanya kan ɲinan san kɔnɔna na o la i bɛna ye fɛngɛ bɛna o favoriser quoi l'une bɛna na o favoriser o la u ka dɛmɛ na mais ni ninnu fariyala ɲinan san kɔnɔna na dɔrɔn a man ɲi ninnu bɛ fɛn o fɛn kɛ ɲinan san kɔnɔ hali ni ninnu bɛ fɛ ka wuli ka se mɔgɔ ma u k'a tigi bonya fɔlɔ ɲinan san kɔnɔ ka wagatinin kɛ ka sɔrɔ ka u ka haju fɔ a ka caman na i b'a ye u bɛ se ka wasaw sɔrɔ n'o tɛ a ma nɔgɔ o bɛ kɛ camancɛ de la sisan kɛnɛyaw u ka kɛnɛya fana ye fila ye kama sɔrɔ kuma ni kuma i b'a ye ninnu fana bɛna fɔ kɛnɛya 100% t'u bolo quoi an b'a fɔ n ko kɛnɛya 50% o de b'u bolo voilà farigan min na u sɔrɔ farigan minnu b'u sɔrɔ farigan ninnu t'u lada olu fana bɛ camancɛ la voilà olu fana bi camancɛ la sisan an bɛ ka minnu fɔ yɛrɛ kaba an y'a daminɛ kawla kalo fɔlɔ la an bɛ ka fɛn fɔ bɛɛ bɛ camancɛ ou bien a man di nka an bɛna se min ma sisan poisson o ta nana kɛ o jala poisson o nana bɛ buruju so 12nan ma ni o ye juguso mɔgɔw ye nuhun ka mɔgɔw donc poisson ɲinan san kɔnɔna na ɲinan san gɛlɛya tɛ yen ka ɲɛsin aw ma ɲinan san kɔnɔna na aw bɛ se ka aw lanisɔndiya k'a dɔn k'a fɔ ɲinan san tɛ san giriman ye ka ɲɛsin aw ma wasaw b'aw ka siraw kan baaradaw olu jidilen don muso minnu ma furu caman na furu ninnu signe kofɔlen ninnu na cɛ minnu fana mana furu ni signe kofɔlen ninnu na olu caman bɛna furu ni signe a mɔgɔw u bɛna tare caman fɔ kamasɔrɔ u mɛnna u bɛ dekun dɔ kɔnɔ u bɛna na se ka na solution sɔrɔ o dekun ninnu na dekun ninnu bɛna se ka kɛ sababu ye o solution bɛ sɔrɔ o dekun ninnu na o bɛna kɛ sababu ye san bɛ tɛmɛ u bolo nɔgɔya la n'i ye ninnu kɛlen ka gɛlɛya sɔrɔ poisson fo n'a sababu bɔra u yɛrɛ la n'o tɛ ɲinan san kɔnɔna na o si gɛlɛya tɛ yen ka ɲɛsin poisson ma olu ka kɛnɛya tagabolo bɛ cogo di poisson ka kɛnɛya a sinsinnen don hali poisson mɔgɔ minnu bɛ yen ni farigan b'u la ni a ma mɛn n'a mɛnnen don n'u tɛ ka solution sɔrɔ a la n'u y'a ɲɛɲini ɲinan san kɔnɔna na u bɛ jaabi dɔ sɔrɔ a la mun bɛ tali kɛ kɛnɛya kan donc san ka don olu la kosɛbɛ donc nin ye buruju so 12 ye buruju so 12 nin y'o nɔgɔyalen tile ka ɲɛ kan donc an donna olu la an ye mɔgɔw bilasira yen nɔ wagati wɛrɛw la tuguni an bɛna tila ka na ni kalo ka sira ye kalo ka sira donc i b'i ka sanw an bɛna san bɛɛ ta k'a daminɛ 1900 na ka na bila fo 2000 la ka na bila fo 2002 la ou bien 2001 parce que 2003 2002 denw olu ye denyɛrɛnin olu ma kɔrɔ fɔlɔ u dɔ kɔrɔla dɛ bon an bɛ sin k'a dan yɔrɔ dɔ la donc pour que baara in bɛ se ka teliya cogoya min na i y'a faamu donc nin de kun ye buruju sow fɔli ye kɔfɛ an na tila ka na kuma ni fɛngɛ ye kalo ka sira donc nin kɔni na a bɛ se ka ja i la yan ka goya i la côté dɔ in fɛ o tɛ baasi ye walima a bɛ se ka goya i la yan a bɛ ja i la kalo ka sira fɛ walima a bɛ se ka goya i la fila bɛɛ la salo mɔgɔ caman ye ne wele téléphone na n'u tun bɛ ne kɛrɛfɛ u tun bolo bɛ se ka se ne ma ko olu ye fɔlɔ in lamɛn k'a ma diya ko filanan ma diya ne ko n ko i b'a dɔn
tamasiyɛn ko in na i mana bɔ cogo o cogo dɔ bɛna yɛrɛ ye a kɔnɔna na mais dɔ ye n wele san daminɛ n kumana u kan cogoya min na n k'u ka san man di wallahi 1er janvier don 1er janvier yɛrɛ don 2022 a ye n wele a tulo bɛ se ka kɛ n na sisan nɔ n'a ye émission in lamɛn a tulo bɛ se ka kɛ n na sisan pont kura sanfɛ 3e pont sanfɛ ale ye san daminɛ ni accident ye a ye san daminɛ ni accident ye ne balila k'a ye a fan bandi b'a fanw na mais n nana ye n y'a ɲininka ko ko ne yɛrɛ m'a bɛɛ fɔ ka ban wa o y'o ye n nana kuma ni dɔw fana ye olu ka baara domaine kɔnɔna na n k'a a bɛ baara min na bi komi ale yɛrɛ ye n dɔnbaga ye ko ɲinan san bɛ cogo di donc n k'a k'a lamɛn ko ni n nana min fɔ a k'o de ta donc n nana se olu ma n ko u caman ka baara bɛ tiɲɛ ale ka baara tiɲɛna fo ale y'a sigiyɔrɔ bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ nka halisa a baara ko ma ɲɛnabɔ a tun bɛ baara min na a tiɲɛna de quoi ya donc o témoignage o ka ca kojugu bɛɛ tɛ se ka fɛn a ka ca kojugu ya ko mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bɔ dɔw kan an tɛ se ka san jan an na ko parce que an bɛ nin kuma in fɔ ne da sera an yɛrɛ ta ma y'a ye bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ ala deli de ye halisa ala k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma ka kisi d'an bɛɛ lajɛlen o de ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ donc sisan o de la n y'a fɔ mɔgɔw ka ɲɛ ɲɔgɔn ma quoi an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka hinɛ ɲɔgɔn na mɔgɔw ka ɲɛ ɲɔgɔn ma i y'a faamu donc o de la n ko adamadenw ka hinɛ ɲɔgɔn na quoi donc ni mɔgɔw hinɛna ɲɔgɔn na ɲina a bɛ se ka fisaya dɔɔni donc ni kun ye bi an ye sela ka min sɔrɔ kamasɔrɔ nin ye an sigilen tako filanan nin ye o de ye donc an sela ka min sɔrɔ ka fɔ mɔgɔw ye bi o de ye nin ye kumakan min b'i fɛ i tɛ o fɔ lamɛnibagaw komi aw yɛrɛ bɔla sisan nɔ k'a bɛɛ lamɛn ni mɔgɔ min ye fɔlɔ lamɛn u ka jija cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka filanan lamɛn an kun bɛ ka min fɔ sisan nɔ o kun ye tile ka sira de donc semaine wɛrɛ an bɛna min fɔ o ye kalo ka sira ye ni tile ka sira ma ja min na an bɛ ala deli ala ka kalo ka sira ja u la n'ala sɔnna ma bi an kɔni kumana san kibaruya de kan k'a yira la k'a fɔ san kura n'a kɔnɔko de don bɛɛ ka nin lamɛn pour que an ka kisi san kura gɛrɛgɛrɛ n'a ɲangata n'a banajugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma aw kana ɲinɛ k'a like k'a abonner k'a partager aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ